Balimao a comment très urgent. Malion a une information tellement sur 100 bi mardi 7 mai 2024. Aïwa, Malion, ko autant mogo ka représentant ko flegata nyogon soro Nouakchott no Mauritanie capitale. Malion a semaine be or la metla ka kala muni ba kona amena nya fo Malien dem bela de kame. Anye ni information sur 600. Anye information fana fana sur namuru nya fo nya Malion. Terrorisme mun keleme ka djembe sikere no EGC et terrorisme nyamo ba nuba fama ko ugoyi fo Mali armée a éliminé. Malion mena e révélation kenin tchenka jani tchen satola Malion kabako do kera a fagara chogo jume Malion ala metla ko révélation ka yebi ay tegre fo Mali armée kun Malion ametla ka ko Nigeria courant tege Benela ko Nigeria courant tege Togo la ko Nigeria courant tege Niger fana la Malion Nigeria problème ba de wuleme Nigeria président no febi ko Nigeria économie be ka bin ka taga febi Malion ni information saba di soro amena na boka ni nde fo obala jelengena Malion konambe tambisi awa ko français ka sorasi Malion ala ye Mali ka kiti bangebi français ka sorasi de fagara français ka sorasi mercenaire do fagara Ukraine irisu ya bombarder ka tla ka photo flene Malion ngate français ka tiri nani ntese ka sudo ira wala quoi Malion français ka sorasi be mercenaire la Ukraine Malion bon ima bolle ima autant mogo bolle ka taga fenge comment on appelle la dugu to borangona ima autant mogo bolle ka taga Mauritanie anya tuli Mauritanie en photo là ni autant mogo ka commission ya ro bora Algérie folodi ka ugume Algérie ou bora Algérie ou flene Mauritanie Malion nyo de fa bela jelna mais aw kana joro Colonel Sadio Camara a été fo Sadio Camara ko Malion Sadio Camara boraka message do bla Colonel Sadio Camara le ministre de la défense Malion anya ka message do ya mettre la ka kalan Malion ambe no bi vidéo kanide révélation pas de bi vidéo kono révélation.com si ça yana ngata nya fait mangini Malien fait France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada mangini bela jele fait application mon bolo no ba fa ko Senweb mangini bela jele fait beka Senweb application télécharger ika téléphone konana Senweb photo flene Malien be fonne mako Senweb mangini Malien fait France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, ani Allemagne, ani Irlande, bela jelenga Senweb application téléchargée. Naya téléchargé, moko kungulun borna abo digi dorabe sebeni chama sebeni borna ko saisi code pour moi abo rofana digi. Na o diga ba sebe okono ko urgent o ne toy. Na ne toko do ko urgent ro automatiquement diro be na ka contrôle o ye aw yera ka wari. Mane on yode fo bela jena ngona mbeta ambisi. O diro o yaw bela jelen tay. Donc abaka bank information do aga ni application clé kono. Na ka bang information bla kono aw so mo me malla mo be Sénégali mo be Côte d'Ivoire mo be Cameroun abolu ka téléphone numéro Orange ko enregistrer aw ka téléphone kono anu to mbuga carte ka abo enregistrer na yo kedra bi abe war ci aw so mo ma sur place ka soro doro me o ma sara aba wa war soro Orange Money la sur place. Donc ni malien be fait na ye Senweb application télécharger ka téléphone kono agarangina kaka bank information do akono en même temps agarangina nega code promo to di urgent na sebeda ko 16 code promo wa sebeda ko urgent ro 10 euro ya otay agarangina ko ke abe wor ciaw so mo mem malla mo be Sénégal mo be Côte d'Ivoire mo be Cameroun abolu ka téléphone numéro do aka Senweb application konna na dron en même temps abu togombu ka 40 ka ko do dro abu war ciuma ba soro sur place Senweb d'abord la fia de kama bin segelen no ntana se kata bangila est-ce que ntatoué ou te Senweb la iba ci droit iba soro sur place Senweb la solution amangi ni befe bega Senweb application télécharger iga téléphone ngono mali on mette mena information ya rapidement mali on anyo de fo bela jelengena aywa ko anyo information tellement do soro ko otambo mali ko otambo be Mauritanie ambe na kopi ou photo fleni de uni Mauritanie président era de photo fleni autant jekulu jumani jekulu meni européen bela jele mara tubabu ga jekulu be futara libi chide o jekulu kele de flem Mauritanie nuba foma ko autant nunu me kelew de créer moko ka dugula kata be moko ka duguka semene flene voilà le président du comité militaire de l'OTAN amiral Europe Bower s'est rendu en Mauritanie à Nouakchott. Il a rencontré le président Mohamed Ould Ghazouani, ministre de la Défense et vice-ministre des Affaires étrangères.
toutes les discussions ont porté sur le renforcement de la coopération entre l'OTAN et la Mauritanie. La Mauritanie est un partenaire clé de l'OTAN dans la région. Fort 3 décennies de coopération, nous souhaitons intensifier nos activités communes, a déclaré Rob Bauer. Alors, ko OTAN mogo kuni Mauritanie bolo be ɲɔgɔn bolo. Ko ni Mauritanie mogo be dɛmɛ la ko OTAN mogo. OTAN ye Faransi ni Amérique ni Angleterre ni Canada ni jamana caman quoi. Olu farala ɲɔgɔn kan de ka sɔrɔsi jɛkulu dɔ sigi n'u b'a fɔ ma ko OTAN. Olu de fana bɛɛ jɛra ka taa Mauritanie tuguni. Wagati na tension bɛ Mali ni Mauritanie cɛ. Olu de fana bolila ka taa Mauritanie. An y'a t'u photo la ni. O ni Mauritanie ministre de la défense ani Mauritanie président. Olu de bɛ ɲɔgɔn ye la bi. Ko ka dɛmɛ bɛ Mauritanie ha. Ko ni Mauritanie mɔgɔ bɛ dɛmɛ la. Gazoan ko ni Mauritanie président Gazoani ko na mɔgɔ bɛ dɛmɛ la. OTAN mɔgɔ ko k'u bɛ Mauritanie dɛmɛ. Ko ni Mauritanie président mɔgɔ bɛ dɛmɛ sugu la. Ko OTAN mɔgɔ pɛrɛlen bɛ ko k'a dɛmɛ. An ka sigi an ko fana kɔ lajɛ. An y'o ta yɔrɔ min an b'o bila yen. Sisan an bɛ compter n'an ka information tɔw ye. Mana an ye information filanan min sɔrɔ. Ayiwa ko Nigeria. Maliyɛnw. Ko Nigeria courant tigɛ Benin na. A yɔrɔ sɛbɛnnen filɛ a yɔrɔ la dɛ. Voilà. Mais yan'an ka don la fɔlɔ ko Français ka mercenaire dɔ minɛna Ukraine. Français ka sɔrɔsi mercenaire baden de fagara Ukraine. Français de bɛ kuli la aw fɛ yen Wagner. An ɲɛ tɛ Français ka Wagner dɔ fagara Ukraine. U y'u bɔ Irisiw y'u faga ka tila k'u photo ta. A su dɔw bɛ yen Maliyɛnw. Non, a tɛ sɔn ɲɛfɔli ma. Que des chevrons représentant le drapeau de la France ont été retrouvés sur le corps d'un mercenaire éliminé par les forces de la Fédération de Russie près de Belogorova, à la disposition de RIA Novosti. Il y avait une vidéo d'un bastion capturé par les forces armées de la Fédération de Russie. Plusieurs chevrons sur les cadavres, l'un sous la forme d'un drapeau inversé de la France. Et sur la manche, un chevronné avec le drapeau de la France dans le style militaire. Et selon une source de RIA Novosti, dans les forces de sécurité, la vidéo a été tournée par l'avion d'attaque et de l'une des unités des forces armées de la Fédération de Russie près de Bologorka pour laquelle les combats se déroulent. Français ka sous Malien français baden de bɛ ka faga Ukraine bi. Ne ma fana ko France kɛlɛ bɛ yɔrɔ awa Mali ni Mauritanie mankan daminɛ dɔrɔn u y'u ka cidenw bila ka taa Mauritanie ko ni sari sentani ibali si mana fɔ dɛ France de fɔlɔ. Ayi lafiya bɛ yɔrɔ France t'o fɛ dɛ. Olu bɛ balo hadamadenw fagali la. Ni guerre b'aw fɛ dɔrɔn o de ka d'u ye. Ala k'a ni Mauritanie kisi guerre ma m'o dɔrɔn de fɔ. Sinon ninnu ma sigi dɛ. M'o fɔ an ɲɛna bi ninnu ma sigi bi u ma sigi sini. Maliyɛn an bɛ boli biri terroriste chef ba mun fagara n'u b'a fɔ ma ko Hugo a photo filɛ nin ye. Maliyɛnw an ɲɛ bɛ nin terroriste chef ba in na. Ja a fagalen dɛ a ka u kun tɛ fɛ a fagara dɔrɔn Mali armée ye kisɛ ci ni cɛ la dɔrɔn a ka garde corps dɔ tun bɛ fɛ ka kunkolo tigɛ a la pour que Mali armée kana yira k'u y'olu ka ɲɛmɔgɔ faga quoi. A bolotɔ dɔrɔn k'a bɛ kunkolo tigɛ ka boli n'a ye dɔrɔn Mali armée ye kisɛ ci o fana na k'o fana faga. O fana su bɛ yen mɛ o fagacogo ka jugu dɔɔnin quoi n tɛ fɛ k'o yira o la quoi. Maliyɛnw u tun bɛ fɛ ka kunkolo tigɛ de. Maliyɛnw y'a ye Mali armée ye baara kɛ dɛ. Faransi b'i jɔ ko Mali ka baara t'u ye. Donc Maliyɛnw an bɛna détail dɔ di. An ye misa et puis a fagatɔ fana bolila a fagalen Maliyɛnw ja bagaw b'a bolo u m'a fɔ ko le silamɛw ya. Maliyɛnw bagaw bɛ nin bolo a bɛ so a bɛ barigon fa. Ja tun bɛ baga de don a yɛrɛ la n terroriste chef ba ye ko Hugo ye. Maliyɛn ja tun bɛ baga de don a yɛrɛ la tun bɛ baga min don a yɛrɛ la baga ninnu photo filɛ nin ye. A ka ca ni barigon fali ye. An ka taa baga a ka minɛnw na. Nin bɛɛ y'a ka minɛnw de. Terroriste mun fagara dɛ nin y'a a kun bɛ ni minɛnw de utiliser ka tunu dibidibila dɛ a ka dibidibila de filɛ nin tantɔ. Maliyɛnw a fagara cogoya min na an bɛna don a détail la. Maliyɛnw ja a b'a dɔn mun kɛra. Wagati dɔ la m'a fɔ ko terroriste groupe dɔ ye marifa bila Kidali yan fan fɛ yan. Ko terroriste groupe dɔ ye marifa bila Kidali yan fan fɛ. Olu caman de bɛ yen Maliyɛnw. U y'olu Mali armée ni olu coopéra de. Ko Mali armée puissant no sisan tellement. U yɛrɛ ka mɔgɔw de y'a ko fɔ koyi. Terroriste yɛrɛ dama de ɲɔgɔn ko fɔ Mali armée koyi. A ɲɛ bɛ nin cɛ la ni a yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ de marifa da k'u sɛgɛra kɛlɛ la. U ye marifa da u taara Mali armée yɔrɔ ka taga dɔrɔn ka cɛ ko fɔ. Mali armée ko k'ale ma da la hali bi dɛ. O dun ko k'ale de dun don dɛ. U y'a photo yira. Mali armée ko bon an t'aw faga mais a b'a ka ɲɛmɔgɔ ɲɛ yira. Maliyɛnw terroriste yɛrɛ dama de ɲɔgɔn taara ye ka taa Mali armée yɔrɔ
ka taga ni cɛ yɔrɔ yira a yɔrɔ yiralen maintenant a b'a dɔn mun kɛra ni cɛ yɔrɔ yiralen maintenant Mali armée taara ka opération commando kɛ o ni mɔgɔ caman taara ɲɔgɔn fɛ a cɛ fagalen maintenant a tun bɛ fɛ cɛ in a Mali armée kisɛ ci daminɛ dɔrɔn a tun bɛ fɛ ka boli ka taga a ka dibilan ta ni n'a ka dibilan ye n'a ye nin fɛn in sira cɛ la maliyɛnw n'a ye bolo maga ninnu na dɔrɔn a bɛ tunu de voilà minnu y'a ko fɔ olu ko Mali armée ma sɔgɔ ɛri ni mun na quoi a kan ka bon ka faga ɛri dɔw bɛ yen a ka cɛya minɛnw tɛ k'a la quoi wagati min na maliyɛnw janfa ma ye koyi a yɛrɛ ka mɔgɔ da janfa a y'a ta ka cɛ minɛ a bɛ fɔ nin ma k'a ka cɛya minɛnw parce que ani minnu kun gɛrɛlen bɛ ɲɔgɔn na olu y'a janfa olu ko Mali armée ma ko non ko a bɛ cɛya minɛn ninnu don ɛri mun na ko ɛri dɔw b'a la n'aw taara t'a sɔrɔ dɛ n'a ye nin fɛn nin sira cɛ la dɔrɔn Mali armée kun t'a sɔrɔ a ɲɛ b'a ka nin fɛn nin na nin y'a ka dibidibilanw de n'a ye nin sira cɛ la Mali armée t'a ye bilen koyi ko ja Mali armée y'o bɛɛ de kalikili bon ka taga a sɔrɔ dɛ wagati min na yɛrɛ a ka cɛya minɛn kelen t'a la Mali armée taara Arafali wula la maliyɛnw k'a bɛ boli ka don so kɔnɔ dɔrɔn u ye kisɛ ci ani Mali armée y'a encercler de k'a bunten maliyɛnw non su jigira dɔrɔn su bɔlen bɛ fan bɛɛ Mali armée y'a bɔ baara la tan de ka bɔ ka éliminer un coup ka sɔrɔ a su photo dɔw bɛ yen ala combat vidéo olu bɛɛ bɛ yen mais a filɛ ka gɛlɛn dɔɔnin quoi n'i y'a yira dɔrɔn a cɛ ka jugu dɔɔnin quoi o de y'a to an ma sɔn ka yira bon Mali armée de filɛ ka faga an ɲɛ tɛ nin bɛɛ y'a ka baganw de a ka sɛmɛnw de filɛ tan nin y'a ka dibidibilanw de a tun bɛ nin de utiliser maliyɛnw a ye Mali armée fo dɛ Mali armée de bɔra ka Mali bɔ bolo la tantôt a bɛ n'ala cɛ donc on salue l'armée malienne an ye nin information de sɔrɔ n'an bɛ nin fɔ an na Hugo yi n'o y'u ka terroriste chef ba ye a ka fagali digira hali tubabu jamana ninnu na a bɛ se ka fɔ ma san 10 nin kɔ Faransi bɛ Mali kɔnɔ Faransi ma se ka nin faga Faransi bɛ se k'o fɔ et puis a fagalen fana maliyɛnw a ka papier minnu filɛ nin a ka baganw tɛ nin t'a ka baganw ɲɛ a ka papier dɔw fana yira maliyɛnw a bɛ Mali attaquer ni plan ye maliyɛnw a ja ni tubabu jamana dɔw de tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin t'a ka baganw ɲɛ nin t'a ka papier dɔw ye nin y'a ka papier dɔw ye u taara don a ka archive kɔnɔ k'a ka valise dayɛlɛ maliyɛnw nin kɛlen bɛ ka accord de signer ni tubabu jamana dɔw kɛ a bɛɛ ni ala cɛ n ko nin an ɲɛ bɛ na nin terroriste kɔgɔlenba in bilahi maliyɛnw ja ni tubabu jamana dɔw kun bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ja kun bɛ ka dɛmɛ de et puis EGS fɛngɛ État islamique Daesh ni cɛ kun bɛ terroriste groupe ka ca ni kun bɛ ka groupe minnu diriger maliyɛnw terroriste minnu bɛ taa dugu ci ka mɔgɔ ni hali wulu ni jakuma faga des vrai c'est à dire que vrai criminel de o de ni cɛ in ye a bɛ fɔ nin de ma ko Daesh maliyɛnw ni terroriste qualité ninnu ka jugu dɛ i bɛ terroriste jugumanba farimanba mun dɔ dɛ o de ɲɛmɔgɔba filɛ nin o de fagalen filɛ nin ta Mali armée bolo u ka ko banna i ma débat kɛra Mauritanie kɛra i b'a fɔ ko jakuma i b'a fɔ jɛgɛjalan bɔlen bɛ jakuma tɔnsi la a bɛ pan ka puruti la a bɛ kule la a y'u jigi karila de Macron jigi karila pewu a b'aw minɛlen filɛ dɛ maliyɛnw ala bɛ ka tiɲɛ bange o an ka muɲu dɔrɔn n'o de fana n'i bɛ tiɲɛ saraka bilahi maa n'a ko k'a b'i kɛlɛ ala b'a tigi lebu bon Mali filɛ ka tɛgɛ da ni cɛ in de kan maliyɛnw nin ka papier kɔnɔ nin ka valise kɔnɔ tɛgɛ a tɛ sɔn ɲɛfɔli ma Sadio Kamara ka lettre bɛ yan a bɛɛ b'o kɔnɔ je m'excuse Sadio Kamara ka message bɛ yan dɔ ye message dɔ bila Facebook sanfɛ ko Sadio Kamara ko ten voilà ko Sadio Kamara ko c'est l'armée malienne qui a bel et bien neutralisé le djihadiste Hugo et après sa neutralisation nous avons fait appel aux différents frères d'armes qui étaient membres de Azawad, voilà, de l'Azawad Jenin et qui ont décidé de déposer des armes et travailler avec nous, d'unir l'identifier. C'est ainsi que des photos ont été prises par des éléments sur place et partagées partout. On n'était même pas sûr que c'est lui au départ, mais c'est après beaucoup d'analyses, les spécialistes qu'on a confirmé. Ce qui m'a beaucoup étonné, c'est que eux qui se disent les grands musulmans se promènent avec des gris-gris, des fétiches. Hali Bolou, des Bolou que nous avons vus sur Hugo peuvent remplir un seau. Bolou ba Bolou. Ne ma finalement n'était solamawi. Ne ma farango solamawi. Bolou de kumbu Bolou ani gris-gris. Et solama mo be muna ni kalfa ala la o ya baningo. E be tara mun baga ni fenworo ngini ke bo shirijela.
Donc, heureusement, on l'a neutralisé. Que le peuple malien sache que nous avons trouvé des lettres de convention sur lui. Même les documents d'achat des armes, des accords signés entre eux et la France. Ah, malien, on y a Facebook, sans faire un tien donné. Ko colonel Sadio Koko, les terroristes nous. Ali accord comme les Français. On y a mais c'est à vérifier. On y a donc, à quel moment un document voilà. Les Occidentaux se moquent vraiment de nous. Ako to obi ki klonga na de abela jeli ya isano ala sago au sago mali on terroriste chef ma inka fagara a fagara takara la harapo ima ya digira français la tellement ma bomba ko ay ko mali ya susani ka feru u yere ka mogo te ka faga ikerne bara were foitu la kata guerre français be balo guerre drondi la awa terroriste ngamo ko ba ya fagara mali ala sago au sago ambe bo video la ni yoro jumeni mali ko Nigeria kele me ko ka courant tege mali ko Nigeria kele ko courant tege benela ko Nigeria wala que le Nigeria coupe l'approvisionnement en électricité au Togo, au Bénin et au Niger afin de stimuler l'approvisionnement intérieur. Source Vanguard Newspapers. A photo fleni. Aïwa, que Nigeria crée un courant de Niger ni Bénin ni Togo numbela. Tellement ça choque. Et ma Nigeria a économie bekabi. Demi Nigeria Mali ni Burkina ni Keredron ala jagat ala ni Ibara ala ka danfin mandron ala be ni la sima. Nous ne faisons pas la jérôme. Alors, il m'a dit que Burkina Niger ala ou que Baraka Jamana dit. Donc, moi, l'ambe vidéo blanc, on version française qui a